foli tanni walimando ka di fleba chemba ni musuma bela jeleba mali kono mali ko ka che ani musu demse ani makoroba ne am famso dun mata afoko nyumba ka nyuma nyo emshon kala te do de bisi ki leje anti senga foli la anti nyina au foli la na ala sona ma ka foye au bismillah au dansi au dangana aga emso mandika trobu kene laturu kene ne ala sara wa abika bolma gana dinga fesila gawlon jeni bululub jaake professeur magasise mori assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni asikli anga trobu kene ka ko soba kene mi nyoko mancha be fulli kan mo yala nga do bitam gono bitam kadi ko juga a partager ko soba sila folo ambi era fuki a jara ko juga ko fambe zikir principe promoteur ne barakala befo jara o ko fe kambe ankar mo fu na la so ambe la turu kene kono inshallah donc nando na la turu kene kono anti nyina ambi beladugu bamono fu tieno ne reka sabu nyuma beladugu bamono Allahu akbar ko be jurla dozo ko mu fu kambi fuli taga se wasolon dozo ma an wasolon cema saw okara munu ngal la turu ko ma jelema ambe baninko maba okara cema saw munu be ambu fu ko okara anti nyina bi kita do ay reka dugu yi ambom so ka dugu kita am kita dozo fana fu wala nyuma alhamdulillah inshallah iga foli lamnena bela jila lamne ko bedda so ko di ko bo wana ngo de dozo de na ba suma de na ba chendala de na ba California on sigile ya bebbo ya be kenen ngono ni ala sonama ina fo ngema ga ledu di kanboma turabu den kelengelembe ka damne nina fo kana bla ko labana to la émission ngono nyi ni ngala ko ba ka kelengelembe be nyalike wa kelengelembe be chenike mais on ti ya chenini kama on be ya nyali de kama donc an dabna se abbe ma kelengele bi amna turu semima uko mako bana ko de al mangushi bon ni dam gara al mangushi la ko chama yare be sira ja al mangushi yare be sira na fulo di mo ni kuma kan ne da fa la turu de mani ni al mangushi yare Allahu akbar c'est-à-dire ibara on fait ma o ma fin flari fam sila ni e maw noroli ko kula segu da fara do be ni koto ni nyonche Allahu akbar oche ntado ni afa ni maw noroli fon fena al mangushi mu flani ami ni ngal ke muna maw srana al mangushi nya segu dire mo ba do ga fo dabali jugu chama be ba ke ni mangushi kama mango ya wake ni mangushi ki do kasolo wake ni mangushi kama fa wake ni mangushi o kakara ere bli kuna kamso ere ki tifu maw korona kan asi ganyi ngalike la turu sultan wore sejo bi o ni so ni akla ni fenga gireni ne ga girene munela o ni so tui katugula lo mangushila munela ni fenga gireni go fa gardiga ka girene parce ni gardiga ti fuiti adama ya gardiga yo tui mali ju badu yo tui jitiga albaya faso mama kola talikina na denyo na yo tui enzana na dimina moi enzan taka kelekena sono na agla fendi te diminga sigatola manga wi enzan tui yu paukuna lo mara e furuso de yu paukuna alaw tala sira yo masongi keleno sulumana on nana masala mi kelena sawo nana da jigila jigi hone ko be ni ma jigita te ma uma jigita ki mo ko sana Allah uma jigita kelekena nu ngoro juga so dembe ba yo mongo shi taka nu tui na folo tonte ki gare mi kele nai zumana na kenem no mi kele nai law sana na shioro mi kele nai sige ko labo mi kele nai mune law yu goshi banana almangushi Allah ni ngal gele c'est la devina jabi di kuma beya pourquoi almangushi adama ere sinade almangushi adama e gardige adama ni mangushi de bisek masara jogona la tur dalo kulo wala ni la tur dasisa sa e ta soro misalla sisa ni almangushi nana ko nafolo ni masaya jiki ni masaya ala mere almangushi la turuda cena na karamo fe karamo ngal trobu da ka laje nere de bi fa ka do eski ne ala ne da kuma nafolo mine almangushi nana ko nafolo ni masaya jiki ni masaya la turudara kebe kulo benela kerengena na manko be beledugo dozuma chokoro munu nga chema yelema ibta soro nubo la turude kuma ye watu wala je esi adama kuma na la turkuna ni adama kuma na korobe ni adama mo kuma oba fima ko mbalma ke bina na fulo soro fuka ti sati ban Allah ni ay mo gunyoro la mangoshi la budo rete koy
bakoshi ni mangoshi ya minɛ mangoshi ye kaburu dɛnɛ bɔgɔ de n'a y'a minɛ fo kaburu kɔnɔ a ti ban. Allahu akbar, Allahu akbar. C'est à dire ni mangoshi ye ko minɛ o ko ti ban o ye hubu de sa wala o ti ban pewu o de kama laturudalaw golona la maa kɛlɛyɔrɔ la parce que n'u ye mangoya bilila ni alimangoshi fo kaburu kɔnɔ fo kaburu. Allahu akbar. N'i ma bɛn ni cɛw ye minnu bɛ se k'i labɔ i ti labɔ. Siga t'a la. N'u ko k'u b'i garijɛgɛ tiɲɛ ni alimangoshi fo ka t'i sa i garijɛgɛ dilan man di. Allahu akbar. Et puis alimangoshi bɛ air bɛɛ de minɛ parce que alimangoshi sigi bɛ tɔmi 7 de kan o tɔmi 7 sigi bɛ lolo 7 de kan i m'a faamu. Et puis ale ye bɔgɔ de bɔgɔ min don kaburu dɛnɛ bɔgɔ don alimangoshi donc n'a y'i minɛ a ti ban. Bon o kama turabudala minnu bɛ laturu dɔn kosɛbɛ olu y'a dɔn k'a fɔ n'i ye maa o maa sera ka alimangoshi nafolo baara dɔn n'i ye alimangoshi baara kɛ diɲɛ cɛw cɛ nafoloko la a b'i sa fo ka taa kun kɛ nafolo ti ban pewu fo kaburu kɔnɔ. ayi sela ne yɛrɛ b'a turajɛ dɔn. Allahu akbar. A turajɛman kelen a turajɛman tagacogo dɔ bɛ yen n'i y'a baara adamaden a banna san kelen d'a ma a bɛ nafolo di masaya ta o san kelen. Allahu akbar. alimangoshi de b'a kɛ. Ok. i ma ale nana banna na kabako dɔ bɛ yen. sila ni mangoshi a sina ye adama ye adama ye garijɛgɛ ye mina adama ka kuma fana bɛ boli ni mangoshi di maintenant a nafoloko baara in ne bi bakɔrɔnin finman baara cogo dɔ dɔn a la. Bakɔrɔnin finman. Sila o ye tiɲɛ ye n b'a sira fila bɛɛ dɔn dɛ n b'a nuraniya dɔn n b'a zulumaniya dɔn. Ok. c'est à dire n bɛ segin kuma in kan mɔgɔw k'a lamɛn. Professeur ko k'a bɛ alimangoshi nuraniya dɔn a b'a zulumaniya dɔn. Zulumaniya ye jumɛn ye sila a sira dɔ bɛ yen an b'o baara ni bakɔrɔnin finman ani 2000 biye kura sila ni bɔgɔ daga kura kelen. Allahu akbar. o daga bɛ don k'a d'i ma a bɛ k'o tile 7 jiri dɔw b'i ɲini mais alimangoshi yɛrɛ n'i b'a baara kɛ mɔgɔ ye dingɛ so 7 buguri de bɛ ɲini ka mangoshi tiɲɛba jigin a kan n'i b'ale nafolo ko baara kɛ mɔgɔ ye i b'a tigi ka garijɛgɛ ɲini i bɛna a ka nafolo minɛ i b'a ka jigi minɛ i b'a ka masaya minɛ i b'a ka kɛnɛ minɛ i b'a ka denɲɔgɔn minɛ parce que ni denɲɔgɔn tɛ dɔrɔn nafolo tɛ ka sɔrɔ kana mun kɛ i bɛna a ka ko laban minɛ yiri ladɔn dɔ de bɛ o de bɛ da nin kelen n'a bɛɛ kan k'a saraka ni ba ye ka ba in fa ba joli bɛ minɛ a kawatinba bɛ yen n'i y'a kawati min dilan ka ba salumugu ni warijɛmugu bɛ k'a la yiri ladɔn damadɔni fana bɛ k'a la ka sɔrɔ k'a kuru k'a tuni 2000 biye sila n'i ye o sɛbɛnden d'a tigi ma ka sɛbɛn yɛrɛ tuni 2000 biye sɛbɛn bɛ tuni 2000 biye ok sila o kɔni n'i y'a mɛn anw da in tɛ ko fadan y'i minɛ i bɛ sɛbɛn wala k'a 2000 biye ni kɔni kɛra dɔrɔn yɔrɔ ko morikɛ ye mun di ma a man ɲi siga t'o la sila 2000 biye wɛrɛ bɛ don a daga wɛrɛ kɔnɔ Allahu akbar o daga min don k'a d'i ma i b'a ko tile 7 i b'a dɔn ale bɛ mun kɛ yan n'a bɛ na ni nafolo a bɛ na ni nafolo bɔ wa ale bɛ na ni nafolo bɔ ni relation bɔ ni faama bɔ mangoshi dɔrɔn de b'a di mɔgɔ Allahu akbar c'est à dire mangoshi de bɛ faama baw nafolotigi baw mangoshi bɛ bɛɛ karaba mangoshi kɛmɛ i n'a fɔ morikamɛlɛw ka faboyita a ti cɛ to yen a ti muso to yen a ti denmisɛnnin to yen a ti fantan to yen a ti faama to yen a bɛ na ni relation ba ye wa n'a nana n'a ye fana ni jadɔ ni fɛn a bɛɛ de bɛ na mangoshi kɔnɔ wa ko ni mangoshi nana n'a ye mangoshi nafolo ti tiɲɛ maa bolo ne ja jɔn bɛ mangoshi la ka tɛmɛ gariya kan gara yɛrɛ mun ye nafolo so ye dɛ mais ne professeur e sɔnna no mangoshi nafolo ko la ne ja yɛrɛ de jɔn bɛ alimangoshi Allahu akbar sila ni bɛ minisiriya nɔfɛ n'an bɛn'a la mangoshi ni Solomana baara cogo dɔ bɛ yen o tɛ si koyi i bɛ fɛ ka kɛ minisiri ayi o tɛ si ni n'a tigi sangaba tora ɲini ka na mangoshi ni Solomana baara cogo dɔ bɛ yen o tɛ si fiyewu o bɛ baara ni sangaba tora fagalen joli bɛ minɛ dalu bɛ baara n'o ye nka an t'a bɛɛ fɔ o bɛɛ tɛ fɔ réseau sanfɛ sila n'i y'a baara k'a ban k'a d'a tigi ma ala sɔnna o minisiriya kelen n'o fanga kelen a b'a kɛ Allahu akbar wa cɛ tɛ se a la tuguni dɛ i jigi cogo foyi t'a la n'i kɔni y'a bin n'i segi sɛbɛn tun na Allahu akbar a faamuyara donc o mangosi mun filɛ a nafolo baara an b'a baara ni bakɔrɔnin finman ye ani bɔgɔdaga kura ani 4000 2000 biye kelen o daga ta bɛ dilan a da ma 2000 biye kelen n'a a dilanna sɛbɛn mana baara o de bɛ da 2000 in de bɛ d'a kan ka sɔrɔ k'a sɛbɛnden tu k'a ban k'a d'i ma sira tant que sɛbɛn b'i kun e yɛrɛ n'a dɔn ko fɛn dɔ bilali kun Allahu akbar ni ala sɔnna ni ala sɔnna inshallah Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bamananw ko ten ne bɛ sen na n bɛ nin sen na o tɛ kuma caman bɔ n kunkolo nugulen don
amasala kalela ne fulan bala jema bay ni ngoni afole awisa to tro ka wudi dro kana ta mo be ki mo be ni mangushi dagaina professeur maga sisiga labenina a 7 na daga anna fulu bara kana fulu surwe ka fo kawuru ni morke wole ni moro gati maga jaw nyafe inshallah ni okongo ni professeur maga sebi nyon soro e kanga do soro ala tukumina nala sonama professeur yarabna o fo iye min numéro di massa min me malko ka awbe indicatif ke 00223 77 18 13 94 ni okongo ni morke bi nyon soro nala sonama e kanga do soro la tukumina morke bo fi ni mi dansigi abi trobu kenela nala sona abi do kay morga amma fa allahumma salli ala sayyidina muhammad wa rashihu darajati wa lutsili subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.